kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Dengbaru labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ seyidu sila maraka faama fɛ. Sori Gindo dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la bidonya in na ntɛnɛn septembre kalo tile 24 san 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. Kulu min bɛ n'an k'a ma collège sahélien de sécurité bakuruba fɔla CSS ale jabala o kɛra bisimilalikɛyɔrɔ ye jumadonya tɛmɛlen datuguli ka ɲɛsin kalanbolo kɛnɛ ma n'u ko ma ka wulikajɔw kɛ waleyaw olu ka teliya G5 Sahel o ka wulikajɔw o hokumu kɔnɔna na. Samiya daminɛ kana se sisan dani ma sira belebele min n'a bɛ sigida misabugu cɛci ale tiɲɛna kosɛbɛ a bɛ ka sirabagaboli kɛbɔ a bɛ k'u tɔɔrɔ kosɛbɛ jamana fangamarabaw u ye welewele da k'a fɔ octobre kalo tile fɔlɔ nata a dilanni baaraw olu bɛna dabɔ. Mugujugutila jatigɛwale kɛbaw u ka tɔnden dɔw minnu bɛ kulu kɔnɔna na n'u ko ma État islamique au Grand Sahara kungo kɔnɔna na EIGS olu fara opération Barkhane o bɛ nanzaraw ko fɔ faransi jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu kɔnɔna na n'u ko ma ko Inazol Menaka a b'o ko fɔ farikolo ɲɛnajɛ a n'a kun cɛ n'o ye bi Adama Mayiga radio bɛnkan journaliste donso ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye senatolanci o lahalayaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Coupe du Mali finale. Dengbaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan dani na kulu min bɛ n'an k'a ma collège sahélien de sécurité bakuruba fɔla CSS ale jabala a kɛra bisimilalikɛyɔrɔ ye ka ɲɛsin kalanbolo datuguli ma jumadonya tɛmɛlen u k'a ma action de la prévôté au sein de la composante de la force G5 Sahel ka baarabolo wulikajɔw olu hakilinaw mɛru ɲɔgɔn na G5 Sahel o ka laɲiniw kɔnɔna na n'o bɛ jamana 5 kofɔ minnu kɛra kulu kelen ka mugujugutila jatigɛwale kɛlaw k'olu kɛlɛ Sahara kungo o kɔnɔna na a tun bɛ général Moro Jakite coordinateur o ka baarabolo o kɔnɔna na n'o bɛ CSS o ka wulikajɔ a bɛ o baarabolow kofɔ nin labɛnna collège sahélien de sécurité ani mission mun n'o bɛ Union européenne o b'o kofɔ o ka maakana bilalenw ani ECAP Mali maa minnu ta donna nin baarabolo in na o bɛ G5 Sahel jamana 5 maaw a bɛ olu kofɔ u ye kumakan minnu don ba la o de ye k'a fɔ wajo ka kɛ ka ɲɛsin lakanda ma maaw n'u bolofɛnw jamana 5 in olu munumunu salow kɔnɔna na ka tila ka fangajo k'o di wolomasiri taabaw ma minnu bɛ G5 Sahel kɔnɔna na ka tila k'u ka jijaw k'olu kɔrɔ don kosɛbɛ jamana 5 in olu kɔnɔna na coordinateur CSS général Moro Jakite a ko laɲini belebele tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye fɛn min ka dɔn ka fɔ ŋaniya minnu sirila baarabolo kɔnɔna na olu ka mɛru ɲɔgɔnna n'olu waleyali bɛ se ka teliya cogo min na hakili jagabɔ o ka kɛ u kan o kuma kɔrɔ donna colonel Thierry Viri fɛ n'ale yɛrɛ n'a bɛ caman dɔn G5 Sahel o ka wolomasiri tabakulu olu ka lahalayaw la kosɛbɛ kuma lasela fɛn min ka dɔn ka fɔ kalanden jolen olu tɔgɔ la n'o ye colonel Alakaya Touré ye ale y'a jira k'a fɔ ko nin ɲɔgɔnna jɛrɛ in dɔwɛrɛ tɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ wulikajɔ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye fara ɲɔgɔnkanw fɛɛrɛ jumɛn kan ka sigi ɲɔgɔn kan yaasa fɛn min ka dɔn ka fɔ G5 Sahel a ka baarabolo olu bɛ se ka kɛ jidifɛn ye. Kabini samiya daminɛ ka na bila sisan dani na fɛn min ka dɔn ka fɔ sira belebele min n'ale bɛ musabugu cɛci ale kɔni a tiɲɛna kosɛbɛ kosɛbɛ a bolili maɲumako dan don a ye maaw funu kosɛbɛ o kosɔn sa jamana fangamarabaw u ye kumakanw u y'o danginɛmaya k'a fɔ octobre kalo tile fɔlɔ nata a siraba in a dilanni a na dabɔ yaasa Bamakɔ ɲɛ fila u bɛ se ka mɛru ɲɔgɔn na cogo min na n'o ye ba ɲɛ n'a kɔ ye u lasɔrɔli ɲɔgɔn fɛ u bɛ se ka teliya cogoya min na. Directeur données routières o tɔgɔ la Alimayimun Mayiga ale y'a jira k'a fɔ k'u kɔni bɛ wulikajɔw la jiboli sira minnu bɛ siraba in kɛrɛda ninnu fɛ olu bɛ se ka labɔ cogo min na ji ka folokofalaka o ka teliya yaasa sira o bɛ labila cogo min na baaraw olu ka waleya joona joona. Nin sira in ale de bɛ kolonkolon fo ka taa mɛru pɔn sabanan na a kurubonkari o kɛra 22 septembre 2011 jamana ɲɛma kɔrɔ fɛ Amadu Tumani Ture n'ale ka fanga darakira a kɛra Chinois jamana ani Mali ka baaraɲɔgɔnya u ni ɲɔgɔn cɛ la yaasa pont de Martyr ani pont Fad olu bɛ se ka labila cogo min na olu tani ka segin ka nɔgɔya maaw bolo.
mujugucila jatigɛ wale kɛbɔ minnu bɛ kulu kɔnɔna na n'u ko ma État islamique a caman fara dɛ a caman fara ko nin kulujuguba in de ma ko État islamique maa minnu bɛ Sahara kungo kɔnɔna na AIGS u kɔni fara Barkhane Faransi wolomasiri tabaw olu de fɛ wa ninnu ni maa min kun ka suru kosɛbɛ o ye AIGS in o ka dɔn k'a fɔ kulu maa min bɛ n'u ko ma ko Al Mahamoud Agbaya n'u ko ma ko Ikare a n'o de kun ka suru kosɛbɛ Faransi wolomasiri tabaw minnu bɛ opération Barkhane o kɔnɔna na u ye nin mugu kɛriw u y'a kɛ fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ jumadonya tɛmɛlen n'u ka ma RAID a kɛra Inazol o kɔnɔna na ale bɛ Menaka marabolo o kɔnɔna na. Farafina bonda kun ka tile 12 yani kalata cɛ n'o bɛ kalata bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan Gabonkaw fɛ yen maa 20 bɔɲango maa minnu hakili cɛrin bɛ kosɛbɛ olu y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a lajɛ hakili ka miiri cogo fan fɛ ko jɛn ti kɛ n'a ye k'a fɔ laɲini minnu kɛra u ka kiirisoba ɲɛkɔrɔ n'o ye cour constitutionnelle ye n'o de kan ka jaabiw k'olu kɔrɔ dun ko sarali ka kɛ o ɲɛkɔrɔla na ko jɛn ti kɛ ni o ye kabini juin kalo tile 29 laɲini sɛbɛn minnu n'u k'olu ma ko recours n'olu kun ye fu ye olu kɔni olu kɛra sarafɛn ye cour constitutionnelle o ɲɛkɔrɔ Gabonkaw fɛ yen 5 millions bɔɲango o ye n'i ma jɛn ni élection présidentielle n'i ma jɛn ni o jaabiw ye 100 o ye député n'i ma jɛn ni ka dɔn ka fɔ jaabi ye yalima sénateur ni dun ye Gabon lajɛ olu ka kalosa tɔrɔmuɲɔ hakili mɛru la a yɛlɛnenba o bɛ taa 60 bɔɲango la ko o tɔrɔmuɲɔ na se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di tiɲɛ sira fɛ jɛlenya sira fɛ ka nin waleya ninnu k'olu sara farikolo ɲɛnajɛ an na bita kuncɛ ni o ye radio Benkan journaliste sportifu radio Benkan farikolo ɲɛnajɛ journalistiw ka donso Adama Mayiga a bɛna ɲɛfɔli k'an ye farikolo ɲɛnajɛ o lahalayaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Coupe du Mali dɔgɔkun kunfurancɛ la mun ntolanciw kɛra ni Stade Malien n'ale ye sebaya sɔrɔ ni ma fili Adama Mayiga o don ɲɛfɔli k'an ye. Bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni an na kuma sena dulanci kan non kama ko football hukum kɔnɔna na sa an ka Coupe du Mali a final ba kɔni a dashira kunungo Stade Malien ale ni Joliba AC ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra Stade Omnisport Modibo Keita ale kɔnɔna na Coupe du Mali a ta ko 58 a final ba kɔni Stade Malien ale seba sɔrɔ Joliba kan o kɛra 2-1 ye hukum kɔnɔna na sa Stade Malien a b'a ka Coupe du Mali o jɔnjɔn dafa 20 na Joliba AC ale bɛ to 19 na o kɔfɛ fɛn min Stade Malien ale bɛ taa Mali jɔyɔrɔ fa san wɛrɛ Ligue des Champions ale kɛnɛ kan Joliba AC ale bɛ taa Mali jɔyɔrɔ fa Coupe Kafu ale kɔnɔna na hali bisa n'an tora sena dulanci kun kɔnɔna na an bɛ taa fɛn min farafina kɔnɔ ka fɔ fɛn min ye compétition africaine des clubs olu fana ɲinanta donc a selen bɛ fɛn min ye demi-finale ma o hukum kɔnɔna na demi-finale kɔni o boloda cogo a filɛ nin ye octobre kalo tile 2 Ligue des Champions hukum kɔnɔna na National Al Ahly ka bɔ Egypte ale ni Entente Sétif ka bɔ Algérie olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o don kelen na sa 1er agosto ka bɔ Angola ale ni Espérance de Tunisie olu fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Coupe Kafu o hukum kɔnɔna na sa demi-finale hali bisa o bɛ kɛ octobre kalo tile 3 hukum kɔnɔna na Enimba ka bɔ Nigeria ale ni Raja de Casablanca olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ AS Vita Club ka bɔ RD Congo ale ni fɛn min Al Masry ka bɔ Egypte olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna ma sa ndolanci ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ n y'a fɔ ɲɛna cogoya min octobre kalo tile 2 ka taa bila tile 3 la sa kɔmasegu olu bolodalen don octobre kalo tile 22 ka taa bila a 23 la. Adama an b'i fo i ka farikolo ɲɛnajɛ ɲɛdɔn na ani ka cɛsiri n'i ka jija la Malizum.net filɛbaw ani a kalanbaw an'a lamɛnbaw u bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogo na farikolo ɲɛnajɛ o lahalaya la radio Benkan kumaso belebele in kɔnɔ 97.7 tomi kelen fiɲɛ suuru Adama k'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ sa ko a k'an bɛn dɔwɛrɛ inshallah Adama ka nin ɲɛfɔli ninnu de bɛ bi dɔnkibaru kuncɛ min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase ne Seyidu Sila maraka faama fɛ sori gindo dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala man ka jɔnya joona sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan wagati kelen arajo kelen ni nin nisɔndiya kelen ye baara kanu b'o ko fɔ ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma sini fana ye don dɔ ye a fana n'a lahalaya tɛ ni Ala ma ne ni aw ka jɔnya jɔ an na an tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini n'ale ka jɛn ye n'a sɔnna kɔni inshallah an cɛ ka kulomajɔ la hakɛtɔ bɛ nin kan sallallahu Muhammad wasalim. Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ Malizum.net ye.